Sudan tɛnɛndon na civil fagalen jate kɛra 97 ye jamana faba datugulen maaw kununa ko kura a tile sabanan na ni fitinɛ bilen ye lakanakɛlaw ani kulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛla la jamana marali kow la. Sudan sorodasi kulu force de soutien rapide ye panguru minɛ mero ye pangurun jigin kɛnɛ kɔnɔ ni laseli ye ni kɛnɛtigiya ye tɛnɛndon na Sudan donna fitinɛ bilen tile sabanan kɔnɔna na sorodasiw ani kulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛla la. Japon Sudan tɛnɛndon na l'Amérique ani Angleterre jamana kɔkanko kotigiw ye wele bila marifa bila la Sudan jamana kan tɔnsigi senfɛ Japon jamana kan Blinken ye a jira k'a fɔ ko hamina be u ni u baarakɛɲɔgɔnw na ka kɛɲɛ ni Sudan taabolow ye. Senegali ministre min ye fanga garadabaga Ousmane Sonko wele kiiriso la k'a sɔrɔ nadonnikɛla ye a jira k'a fɔ ko hakɛ bɛ ale ka mɔgɔ lafasalen bolo ka waleya ninnu latɛmɛ ni siraw fɛ. Kenya fanga garadabaga Raila Ondimba ye layidudi kɛ ka jamanakuntigi dankan ani polisi ɲɛmɔgɔ wele kiiriso la k'u ye dankari kɛ adamadenya hakɛ jo sariyaw la.